أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوق بركة ka soli caya Aminata dinka Muhammadu Rasulullah kisi ni nema ubana so dungoyi ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo duɲɛ seliki naani kana la ka foli min ta k'a di an fa an'an karamɔgɔ ma a Seyid Usman Sherif Madani Haidara an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na ayiwa foli min ta dilen ko bɛɛ lajɛlen ma bi an ye wele bila an ka musoba dɔ ma min n'ale fana ka wuli ka jɔ o fanga ka bon kosɛbɛ musow olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o musobaw o ye an balimamuso ye n'o ye madame Diko Boyi Jalo n'ale ye directrice exécutive du WILDAF n'a fɔra ko WILDAF mɔgɔ caman hakili bɛ jigin n'a fɔra ko WILDAF mɔgɔ caman b'a dɔn ko musoba dɔw de don minnu wulila ni k'i kɔkɔrɔma da ka se ka musow k'olu bɔ nɔgɔ kɔnɔ ka musow k'u ka adamadenya nɔgɔya u bolo ka musow k'u lafiya o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli di WILDAF Mali a cakɛla bɛɛ lajɛlen ma an balimamuso n'o ye madame Diko Boyi Jalo a y'an ka wele jaabi bonya ni karama kɔnɔ i ni wula nse i ni wula somɔgɔw don tɔɔrɔ tɛ nse an b'i fo wele jaabili la yan'an ka don baara kɔnɔ dakuruɲa fila min b'i bolo foli kan na ok n ce wele la a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid an b'a ɲini ala fɛ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ ni da wulada in na tilegan in na ala k'a kɛ kuma sabatilen ye k'a kɛ kuma nafama ye mɔgɔw b'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la min bɛ bɛn an ka jamana ma an bɛ foli bila Sherif Madani Haidara la an karamɔgɔ la ka foli bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli bila Mali den kelen-kelenna bɛɛ ma k'a ta Kayi fo Kidal donc an bɛ dugawu kɛ ala ka tile kunnandi d'a ma ka hakilina ɲumanw d'a ma k'an dusukun saniya k'an dusukun lafiya k'an bila sira ɲuman kan k'an ka jamana yɛrɛ basigi an ka jamana bɛ gɛlɛya min na ala ka gɛlɛya in ɲɔni ka bɔ an na o kuma fila de bɛ n bolo ka fɔ yan'an k'a daminɛ. ayiwa an b'i fo ka a ɲini dali masa fɛ ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ minɛ amina ala kana kuma ba don an da amina. ayiwa an y'a yira aw la cogo min na an ko an balimamuso madame Diko Boyi Jalo n'ale ye WILDAF Mali ɲɛmɔgɔ dɔ ye o tuma an bi a fo dante foli min na o kɔfɛ bi an bɛna jɛ ka masala fɛn min de kan o de ye WILDAF Mali ale jɔyɔrɔ ye mun ye musow latangali kan a ka jɛ ka taa se musow ka se yɛrɛkɔrɔ k'o lasabati musow ani denmisɛnninw bari bi denmisɛnnin o de ye sini mɔgɔkɔrɔba ye o tuma na WILDAF Mali ale ka baara ɲɛsinnen don ninnu ma o hukumu kɔnɔna la madame Diko i bɛ se ka WILDAF Mali ɲɛfɔ an ye dakuruɲa fila la sabula hali n'a y'a sɔrɔ ne y'a ɲɛfɔ a ka ɲi i fana da ka tɛmɛ ne kan. alhamdulilayi rabil alamin WILDAF Mali ye jɛkulu ye musow ka cakɛda de don cakɛda de min sigira muso cɛsirilenw ma ka a kɛ jɛkulu ye k'a kɛ kɛnyɛrɛye jɛkulu ye k'a kɛ réseau ye min ɲɛsinnen don musow ka hakɛw sabatili ma yaasa musow ka se ka yiriwa ka ba don musow ka jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ musow ka se ka dɔrɔmɛ yɛlɛma ka kɛ fila ye ka yiriwa globalement u ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo o cogo an ka baara ɲɛsinnen don o de ma yaasa u ka se ka yiriwa Mali kɔnɔna na donc WILDAF Mali y'o jɛkulu de ye nka a sigira sen kan mars kalo tile 3 kabini san 1995 ma
donc kabino kele wa yira k'a fɔ Wildaf Mali a bɛ Mali kɔnɔ a ka ca ni san 30 ye ɲinan y'a a san 31 ye donc Wildaf Mali bɛ baara la Mali fan 14 bɛɛ la k'a ta Kayi fo Kidal an bɛ baara k'a bɛɛ la. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na o diyara an ye. Ayiwa Wildaf Mali i y'a yira k'a fɔ ko a ka baara ɲɛsinnen don fɛn minnu ma ani fana a bɛ musow kokɔrɔma don cogo min na. Ayiwa Wildaf Mali ka baara kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu ɲɛsinnen don muso dɛmɛ ma an y'o dɔn nka hali bi a ka taasira ye mun ye. Wildaf Mali ka taasira ye min ye muso ka hakɛ bɛ sabati yɔrɔ o yɔrɔ k'a ta kɛnɛya sira kan k'a ta kalan sira kan k'a ta sɔrɔ sira kan k'a ta bange kɔlɔsi la k'a ta kiiri sira kan k'a ta ɲangata wale sira kan k'a ta fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka nimafɛn kɛ muso la ka a ka se k'a sɔrɔ jidi o bɛɛ de ɲɛsin Wildaf ka kelen k'i ɲɛsin o bɛɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya muso bɛ se k'a sen don jamana yɛrɛ baara fɛn fɛn na an ka ɲɛsinnen don o de ma kosɛbɛ parce que muso jɔyɔrɔ ka bon n'i y'a ye k'a fɔ secteur si tɛ Mali kɔnɔna na k'a fɔ ko musow tɛ se ka dɔɔni k'a la ka an balimakɛw dɛmɛ a la cogo min na parce que an bɛ ɲɔgɔn dafa donc fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka muso ka jɔyɔrɔ yɛrɛ don ba la yaasa a ka hakɛw ka se ka sabati an b'o de baaraw de kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o hukumu kɔnɔna na programme caman b'an bolo Wildaf yɛrɛ bɛ baara fɛn fɛn kɛ a b'a kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ ministère min ka ɲɛsinnen don an ka baaraw ma n'o ye musow ka ministère so ɲɛsinnen don musow den ani denbaya ka yiriwali ma donc an bɛ baara kɛ o de ka hukumu kɔnɔna na n'an bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an n'olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc an b'olu dɛmɛ dɔɔni u ka baara la u tɛ se ka se yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se o yɔrɔ la ka se ka an ka minisiriso dɛmɛ ka jɔyɔrɔ dɔ fa u ka se yaasa u ka laɲini dɔw bɛ se ka sabati musow bɛɛ ka laɲini bɛ se ka sabati. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na i y'a yira k'a fɔ Wildaf Mali a bɛ baara min na musow ye ayiwa i ko aw bɛ dɛmɛw kɛ Wildaf Mali a bɛ dɛmɛ kɛ dɛmɛ suguya jumɛnw. Alhamdulilahi rabil alamina Wildaf Mali bɛ dɛmɛ minnu kɛ n y'a fɔ fɔlɔ la ko muso ka hakɛ bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ musow dɛmɛ a la hakɛ ye jumɛn i n'a fɔ muso mago bɛ fɛn minnu na n'a ka hakɛ darakila yɔrɔ min na a bɛ boli ka anw sɛgɛrɛ an bɛ se ka a dɛmɛ yaasa a bɛ se k'a ka o hakɛw sɔrɔ kiiri so b'a la école ta b'a la kalanko b'a la n ko fɛn fɛn bɛ kɛ ka sababu ye ka muso yiriwa o bɛɛ b'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ kalan kɛ musow kunna o kalan musow dɔrɔn tɛ an bɛ kalan kɛ musow kunna an ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ kalan k'u kunna an ka finitigilakaw an bɛ kalan dɔw k'u ɲɛ fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ɲangata wale bɛ kɛ musow la cogo min na o bɛ se ka kɔn cogo min na a bɛ se n'a kɛra fana a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na an b'o kalan k'u kunna k'a kalan kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw kunna k'a kalan kɛ an ka laadatigilamɔgɔw kunna k'a kalan kɛ an ka finitigilamɔgɔw kunna k'a kalan kɛ dugutigi yɛrɛ kunna parce que an ni dugutigi yɛrɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka région kɔnɔna na an ka cercle kɔnɔna na an bɛ kalan caman k'u kunna yaasa u ka se k'a faamuya ɲangata wale yɛrɛ bɛ kɔlɔlɔ min lase muso ma n'a sera ma a bɛ se ka kunbɛ cogo di n'a sera mɔgɔ min ma fana i bɛ se k'a tigi dɛmɛ k'a bilasira cogo di yɔrɔ min na an b'o kalan kɛ an ka cɛw fara musow kan sigida la n'o tɛmɛna ka bɔ yen muso bɛ se k'a sen don i b'a dɔn an bɛ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ sisan lakanabaliya min bɛ yen an y'a ye k'a fɔ cɛw bɛ k'u se kɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'u se kɛ muso yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye yaasa bɛn ka sabati an ka sigidaw la o hukumu kɔnɔna na an ye kalan caman kɛ musow kunna k'a ta Kayi fo Kidal o cercle kelen an bɛ muso lasigi k'a fɔ
a bɛ fɛ ka bɛn sabati aw ka sigida la n'a bɛ fɛ k'a kɛ an k'a kɛ cogo di an y'o kalan n'o fɛɛrɛ ɲɛ yir'u la o kalan ye jumɛn ye muso bɛ se ka i basigi cogo min na k'i hakili sigi k'a fɔ ko nin kan ka n hakili fara ɲɔgɔn kan n ka se ka n ka du dɛmɛ bɛn bɛ se ka tiɲɛ bɛn bɛ se ka dilan n ka sigida la n ka du kɔnɔna na hali yɛrɛbakun na a bɛ se mɔgɔ yɛrɛ ni yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ o n'o i bilala o situation kɔnɔ i bɛ se k'i yɛrɛ dilan cogo di yaasa i ka se ka i yɛrɛ lafiya k'i dusukun lafiya i ka se ka i ka dudenw dɛmɛ i ka sotigi dɛmɛ i ka du kɔnɔna dɛmɛ n'an y'a ye k'a fɔ muso kelen-kelenna fɛn fɛn n'a kalanna o hakilisigi kalan in na a bɛ se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ka miiriya sɔrɔ k'a ka du yiriwa ka se ka bɛn sabati a ka du kɔnɔna na n'i ye i bɛ se ka se fana k'i ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka bilasira ɲuman kan donc an y'o kalan kɛ musow kunna région bɛɛ kɔnɔna na ani cercle kelen o kelen an b'a fɔ cercle de paix i y'a faamu o ye muso bɛ se ka i sen don bɛn baara dilanni na cogo min na i ka du kɔnɔna na ani ka sigida la ani i ka jamana kɔnɔ o hukumu na n'an y'o kalan k'u kunna an b'a fɔ musow a ye nin kalan aw y'a dɔn k'a fɔ an muso 15 minnu filɛ nin ye n ye muso ɲɛmɔgɔ ye an ye muso cɛsirilen ye an ka sigida la jamana ɲɛmɔgɔw kɔmanan b'a dɔn dugutigi b'a dɔn k'a fɔ an ye muso cɛsirilen ye an y'a fɔ k'a yira k'a fɔ an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka gɛlɛya dɔ ɲini ka bɔ an ka sigida la yaasa musow bɛ se ka bɛn an n'a sera k'an dɛmɛ nin na an b'a waleya donc u b'o o gɛlɛya ninnu yira an na k'a fɔ ni gɛlɛya de bɛ yen an kɔni bɛ fɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'o gɛlɛya bɔ yen n'o bɔra yen a ka ca ala fɛ bɛnbaliya min bɛ an ka sigida la caman bɛ bɔ a la donc an b'o dɛmɛ musaka d'u ma ka u ka se k'o waleya u ka sigida la an y'o kɛ cercle bɛɛ kɔnɔ k'a kɛ région bɛɛ kɔnɔ donc musow bɛ yɔrɔ min na u bɛ baara la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ye musomanin minnu ɲangata wale y'u sɔrɔ n'u tɛ kalan yɛrɛ u ma se ka kalan yɛrɛ matarafa n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka kalan métier dɔ la an b'u dege an b'u bila o centre de formation na fana u ka métier dɔ dege n'u ye métier dege n'u tilala an bɛ sɔrɔ ka musaka d'a ma ka baarakɛminɛn d'u ma ka musaka dɔ d'u ma yaasa u ka se ka u sigi ka se k'o baara waleya ka se ka dɔrɔmɛ yɛlɛma ka kɛ 2 ye k'u yɛrɛ dɛmɛ k'u ka denbayaw dɛmɛ donc an y'o fana caman kɛ k'a ta Mali la yan nɔ ka taa fo Burkina ka taa fo Niger ka taa fo Mauritanie an kɔni an y'o kɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen muso ni musoya yɔrɔ la ani kɛnɛya ta fanfɛla la an y'o fana baara caman waleya Mali kɔnɔna na n'a sɔrɔ muso bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ka se ka kɛnɛya sɔrɔ yaasa u ka se ka u ka baaraw kɛ ka ɲɛ u ka nafa sɔrɔ a la donc globalement an bɛ min kɛ o ye nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ tɛ se ka fɔ mais a ka ca ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Wilda Mali yɛrɛ sigilen tile ni sisan cɛ a bɛ se wagati jumɛn de ma n y'a fɔ n ka kuma na ko san 31 san 31 ayiwa mɔgɔ kɛra adamaden y'o kɔnɔna la n'i ye o san 31 lajɛ i da sera a ma i ko aw bɛ mɔgɔw bilasira diinɛtigiw b'o la musow b'o la cɛw b'o la ka taa se an ka finitigilakaw ma ayiwa n'i ye nin jama fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔ dɔɔnin sabula nin bɛɛ n'a ka taasira de don yali aw bɛ olu fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ka kunnafoniw ni kelen ye wa ou bien aw bɛ kunnafoni danfara u ni ɲɔgɔn cɛ sabula taabolow tɛ kelen ye taabolow tɛ kelen ye sisan n'an y'a misaliya d'i ma an ka programme dɔ la an y'a ye k'a fɔ n'an ko k'an bɛ ɲangata wale kɛlɛ an sera muso dama dɔrɔn tɛ se k'a kɛ parce que an kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ an balimakɛw bɛ ɲɔgɔn bolo an ka dutigiw bɛ muso kelen-kelenna bɛɛ maralen don du yɛrɛ kɔnɔ donc dugutigiw fana bɛ yen n'an ko k'an b'o baara waleya wajibi don fo ni mɔgɔ minnu bɛ sigida la an ka se ka waleya ni ɲɔgɔn ye o siratigɛ la an bɛ se ka dugutigiw wele ani laadatigilamɔgɔw wele ka formation k'u kunna ɲangata wale kan ani fana muso ka hakɛ ye min ye k'o formation k'u kunna n'o tɛmɛna ka bɔ yen o ye dugutigi ni laadatigilamɔgɔw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ
an ka finitigilamɔgɔw i n'a fɔ gendarme ni garde ani gardien de prison baarakɛlaw walima polisiw olu fana fara ɲɔgɔn kan officier de police judiciaire ani tuma dɔ la hali greffier ani juge ani b'u fara ɲɔgɔn kan ka formation k'u kunna ɲangata wale sira kan ka a yira ɲangata wale ye fɛnɛ ye min ye muso ka hakɛ mun de fɔra a kan ka kɛ cogo min na ni ɲangata wale ye muso sɔrɔ a kan ka kɛ cogo di yaasa u ka se k'a dɔn parce que ni ɲangata wale ye muso sɔrɔ a bɛ taa fɔlɔ min na o ye polisiso de ye polisiw kan k'a tigi minɛ cogo min na an b'o kalan k'u kunna donc bɛɛ n'i ka olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan dugutigi ni laadatigilamɔgɔw fana bɛ fara ɲɔgɔn kan musow fana n'u ka formation bɛ kɛ musow fana ka formation bɛ kɛ mais a bɛɛ thématique kɔni ye kelen ye a bɛɛ thématique ye kelen mais u tɛ fara ɲɔgɔn kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a ye k'a fɔ n'an bɛ fɛ k'a baara waleya an bɛ se ka fɛn dɔ sigi sen kan sigida la n'an b'a fɔ point focaux n'an bɛ se k'a fɔ comité VBG n'o bɛ sigi sen kan i b'a sɔrɔ dugutigi b'a la i b'a sɔrɔ médecin min bɛ a sigida la o b'a la dɔgɔtɔrɔso DTC min bɛ yen o b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ muso ɲɛmɔgɔ b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ jeune ɲɛmɔgɔ b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ laadatigilamɔgɔ b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ fana an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ b'a kɔnɔ donc ni ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ comité VBG ye sigida la olu de bɛ baara kɛ waleya k'a fɔ an ka sigida la an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲangata wale kɛlɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ka musow fana ka hakɛw sabati donc ni ko kɛra ko dɔ ye muso sɔrɔ sigida la yen nɔ yan'a ka se anw yɛrɛ ma olu yɛrɛ b'a lajɛ ka a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma s'anw ma mais u ka rapport kɔnɔ u b'a ɲɛfɔ u bɛ se ka baaraw boloda k'a fɔ an kɔni bɛ fɛ ka comité ɲina an bɛ fɛ ka min kɛ o ye nin ye an b'an jija n'u ye fɛn fɛn kɛ kalo kɔnɔ ou bien kalo 3 kɔnɔ u b'a rapport sɛbɛn an yɛrɛ bɛ suivi kɛ i b'a sɔrɔ ɲangata wale caman bɛ kɛ ou bien ko dɔw bɛ kɛ an tɛ bɔ a kalan fo ni rapport u yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma s'a ma n'i ye fɛn fɛn ye a sera u ma i b'a sɔrɔ an ka laadatigilamɔgɔw dɛsɛra k'a ɲɛnabɔ sigida la u ma se k'a ɲɛnabɔ bɛɛ kumana a ma se ka ɲɛnabɔ o wagati de la a bɛ se anw ma n'o tɛ a ka ca ala fɛ a ka tɛ donc o de y'a to u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ten de i y'a faamuya donc bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don parce que an kelen tɛ se k'a kɛ muso kelen tɛ se ka foyi kɛ n'an balimakɛw ma fara an kan an ka dugutigiw ma fara an kan an ka laadatigilamɔgɔw ma fara an kan ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ma fara an kan donc n y'a f'i ye cogo min na an kelen de k'o comité sigi comité VBG yɔrɔ dɔ la an b'u wele ko point focaux VBG i b'a sɔrɔ minnu ɲɛsinnen don muso yɛrɛ ka hakɛw sabatili ma sigida la muso yɛrɛ ni ɲangata wale y'a sɔrɔ u bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma se kiiriso la a ma se anw yɛrɛ ma donc o y'anw yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye o y'an danbe ye o y'an taabolo de ye a y'a faamuya donc a formation bɛ k'u kunna donc yɔrɔ caman u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan min b'a to ɲangata wale yɛrɛ tɛ kɛ a yɔrɔ la a nɔgɔyara kosɛbɛ k'a sɔrɔ an ma k'a la o initiative bɔra olu yɛrɛ la voilà. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a mɛn yɔrɔ dɔw la ko wilidafumali k'a bɛ musow dɔrɔn de kɔkɔrɔma don ko musow ka kɛlɛkɛ cɛw de don est ce que wilidafumali n'a y'a sɔrɔ sisan ko muso min ye mankan kɛ muso ni jo t'a la yali wilidafumali bɛ cɛ ka jo d'a ma wa n'a b'a d'a ma a b'o d'o ma cogo di kelen a filanan wilidafumali fana an b'a mɛn fana ko ni mankan donna cɛ ni muso cɛ fana ko tuma dɔw bɛ k'a la u bɛ cɛ de kɔ da fiɲɛ dɛmɛ na kosɛbɛ ko donc u bɛ tila k'u ka musow dɛmɛ fana ka musow yɛrɛ la bɔ yali o kuma in tiɲɛ don wa. ne ye kuma min fɛ sisan o b'a yir'i la k'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye ka sababu kɛ an y'a f'i ye n ko an ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ an ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ baara kɛ an ni laadatigilamɔgɔw bɛ baara kɛ an ni muso ɲɛmɔgɔw bɛ baara kɛ an ni jeunes bɛ baara kɛ a n'an ka ministère mɔgɔw bɛ baara kɛ o kuma tɛ ni muso sera ma ka na ka gɛlɛya fɔ ni jo t'a la an b'a f'i ye parakata i jo t'a la i y'a faamuya parce que a tɛ se ka c'est vrai jɛkulu de don min bɛ musow ka hakɛw sabatili mais i ka jo kan
ni y'a fi n'a sera ma ni y'a ye fɛn fɛn sera anw ma i b'a sɔrɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma se an ye kelen de ka minnu sigi sen kan olu dɛsɛra de i b'a sɔrɔ furubolomaw dɛsɛra i b'a sɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu an y'u former olu dɛsɛra i b'a sɔrɔ muso ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ comité minnu sigira sigida la olu dɛsɛra i y'a faamu n'u dɛsɛra pewu o la i b'a sɔrɔ point focal ɲɛmɔgɔ b'an wele nin ka affaire bɛ yen an ye aw ye ko bɛɛ kɛ an dɛsɛra a ko ka fa ka nin de kɛ n'a sera anw ma anw yɛrɛ b'a lamɛn mais hali n'i taara tribunal la n'i ko k'i bɛ taa kɛ cogo dɔ la olu yɛrɛ t'a a furu sa o yɔrɔnin bɛɛ la u t'a kɛ parce que u b'a fɔ a ye taa réfléchir pour te dire que an tɛ mɔgɔ dɛmɛ i ka jalaki kan o kɔni WILDAF t'o kɛ diɲɛ na i y'a faamuya donc n'i y'a ye an ye mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛ i b'a sɔrɔ a dan tɛmɛna de a dan tɛmɛna a b'a ju kan o fana an kɔni tɛ dɔ wɛrɛ kɛ an bɛ avocat dɔrɔn de d'a tigi ma tribunal de b'a tɔ ɲɛnabɔ a y'a faamuya an bɛ avocat de d'a tigi ma ani fana an bɛ conseil d'a tigi ma k'a tigi ladilikan caman d'a tigi ma k'a tigi orienter k'a fɔ an ka sigida an ka Mali la an ka tabiya ye nin ye n'i ko k'i bɛ taa ni nin sira ye a ma ɲi ma mais e yɛrɛ fana i yɛrɛ de b'a lajɛ min bɛ bɛn i yɛrɛ ma parce que an tɛ mɔgɔ si bila sira la min man d'a tigi ye n'i ye an bɛ muso de ka hakilina de ɲininkali kɛ n'i ko k'i bɛ fɛ ka taa sira min fɛ n'an y'a ye a sira man ɲi an b'a fɔ de an bɛ conseil di ma an b'a fɔ i bɛ fɛ ka taa ni sira min ye sira man ɲi dɛ nka a bɛ e yɛrɛ de ka bolo kan n'i y'a kɛ cogo cogo donc la plupart des cas n'i y'a ye décision fɛn taara o ye muso yɛrɛ ka décision ye a y'a faamuya malgré que an bɛ orientation d'a ma an bɛ ladilikan d'a ma an bɛ sira yira a la k'a fɔ a kana taa ni nin a man ɲi mais n'a ye décision en tout cas décision date laban a bɛ bɔ ale de ka décision na a y'a faamuya donc c'est comme ça. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an y'o de fɔ hali bi ka aw kunnafoni fɛn dɔw bɛ yen rumeur bɛ kuma fɛn dɔw kan i b'a sɔrɔ o dɔw ye kuma ni tiɲɛ ye ani tiɲɛ bɔlen don mais ani tiɲɛ don kelenw tɛ donc mɛn dan ye mɛn tigila ye WILDAF Mali aw bɛ aw ka tɔmɔ bi ale ka baarakɛlenw na aw bɛɛ lajɛlen fana n'a dɔn aw ni ne WILDAF Mali ale ye fɛn min ye a bɛ musow ye dɛ tiɲɛ don nka a bɛ musow ye cogo di siga foyi t'a la o bɛ sɔrɔ ni émission in kɔnɔ a k'an bɛn émission ta ko filanan na. An bɛ cɛw fana dɛmɛ parce que an bɛ y'a yira k'a fɔ an bɛ fɔ